Balimao ko Assimi Goïta kute kuga videomanu jati kute ka wardu ga videomanu ma ni kuma ni be réseau kan fan be ne kunte fe kanda do kuma ina me ne be na malion bo fili bado de kono malion bi video to de ko film terminé ube ka foko sura su tu ka videomanu jati ou te wardu ma o kuma de be ka tia me ka kuma fe bi lundi 29 juin 2026 o kuma de be ka fo mali atela nga tien fa na ijugo zoza choko afa klo ka jan Assimi Goïta nunu Assimi Goïta mun ke video manu nge mali président mana mun de la ka ke video manu nge o ye tiɲɛ di nafolo ko yɔrɔ la dɛ Assimi Goïta wari mun di video manu ma ni sɔrɔsiw ye wari mun di video manu ma président ma deli ka na mali kɔnɔ mun y'a wari di video manu ma k'a fɔ fana k'u bɛ ka video manu jɛ wari la o ye nkalon de dɛ sɔrɔsi ninnu b'u ka video manu lajɛ ne kun bɛ baara kɛ n'u ye ne tɛ se ka n plaigner Assimi Goïta la wariko ta fanfɛla la tiɲɛ yɛrɛ la ne fana ka kɛlɛ tɛ wariko fana kɛlɛ problème o de différence bɛ ne ni tɔw cɛ ne Sékou Tounkara ka kɛlɛ kun de ko k'a minɛ ka bila poche kɔnɔ san ma sɔrɔ Assimi ye ne kɛ fɛn bɛɛ mais ne ka kɛlɛ to ye malheureusement o tiɲɛ na président mana mun y'a bɔ a kun k'a di a dɛmɛbagaw ma wari dɛ ka tɛmɛ Assimi kan an ka tiɲɛ fɔ ça c'est une vérité an ka tiɲɛ fɔ dɛ ne tɛ se ka fɔ Assimi ma ko Assimi ne Sékou Tounkara ne taara ne reçoit palais présidentiel la Assimi ne reçoit o ye tiɲɛ de kɛlɛ kelen mɛ ne Sékou Tounkara ni Assimi Goïta cɛ o ye maliko de sɔrɔsi ninnu u ye ne considérer sɔrɔsi ninnu u ye ne considérer an ka tiɲɛ fɔ dɛ ninnu n'ale fanga la ne taga ko hakɛ min kɛ Mali la président si tile la ne ma deli ka kɛ o ye kelen ye ne bɛ tagali fɛn fɛn kɛ Mali la ne bɛ loger k'an garder o ye tiɲɛ de fana ye n ka sécurité u b'a assumer o ye tiɲɛ de an ka tiɲɛ fɔ mun b'a to n bɛna tiɲɛ de fɔ maliyɛnw ɲɛna i bɛ viremani fɛn fɛn k'a bɛ ka Assimi soutenir k'a tɛ ka wari sɔrɔ viremani nafigi den dɔw de bɛ yen hasidi dɔw de bɛ yen minnu fana bɛ ka taa wari minɛ viremani wɛrɛw tɔgɔ la ne bɛ cercle in dɔn quoi ne kun b'a cercle kɔnɔ ne b'a dɔn ana viremani fɛn fɛn k'i tɛ ka fɛn sɔrɔ dɔrɔn i viremani ɲɔgɔn dɔ de bɛ parce que u ɲango quoi bon ne ni bɛn le cerveau an kɔnɔ kun jɛlen don ko kun bɛ ne ni bɛn bolo wagati min na wallahi ala an ye ne Sékou Tounkara kun bɛ sigilen to ka ni ne ko sɔrɔsiw ma k'u ka wari di mɔgɔ ma kun b'a di ne tile kelen ma téléphone ci ma n ko virement caman kun bɛ na ne ma ko gɛlɛya b'u la n'u nana dɔrɔn ne bɛ sɔrɔsiw wele u bɛ n'u ma moto san ka di n ma u bɛ fɛn dɔ san mais ne tɛ fɛ ka fɛn bɛɛ fɔ quoi ala ko tiɲɛ ni sɔrɔsi ninnu fɛn ne côté mun ka ɲi u ka côté la u bolola bilalen bɛ ka tɛmɛ Mali fangama na k'a dɛmɛbaga k'a ye wari d'a ma ka tɛmɛ ni sɔrɔsiw kan o ye tiɲɛ de an ko tiɲɛ kelen ni fɔ virement minnu bɛ ka bɔ ko an tɛ ka fɛn sɔrɔ a virement ɲɔgɔn de bɛ k'aw garijɛgɛ siri dɛ virement dɔw de bɛ t'i sigi sɔrɔsiw ɲɛkɔrɔ ko karisa man ɲi k'i kana fɛn k'a ye ne b'a bɛɛ kalama ne delila k'a fɔ Maliki Jaw ɲɛna n k'aw kɔlɔsi parce que i b'a dɔn farafinya quoi ni bɔ bɛ kɛ fila ne tɛ kɛ farafin ye farafin ɲɔgɔn siya koloma da depuis ala ka diɲɛ da ka sidi denya a ɲɔgɔn ɲɛ ni transition in na transition in daminɛ a daminɛ Assimi Goïta ni mɔgɔ fɔlɔ minnu donna ɲɔgɔn na o ne Sékou Tounkara ani bɛn le cerveau de mɔgɔ mun kun bɛ et puis mɔgɔ saba de kun bɛ minnu Assimi kun bɛ kuma direct bɛn le cerveau Sékou Tounkara ani Ibou Sy tɔ fɛn fɛn b'a fɔ a bɛn nkalon ni virement fɛn fɛn bɔra ko ne ni Assimi de kun bɛ kuma nkalontigɛla de don dɛ n m'a fɔ ni i ni Assimi ma deli ka ɲɔgɔn dɛ mais conversation ka tɛmɛ ni Assimi kɛ téléphone na ok ne Sékou Tounkara bɛn le cerveau ani Ibou Sy hali n'a ka sɔrɔ Ibou Sy ka ko dɔw man ɲi mais Ibou Sy ni Assimi kun ka di o ye tiɲɛ de n y'a mɛn récemment ko Assimi ye Ibou Sy ka numéro bloqué o ye tiɲɛ de dɛ Ibou Sy a critiqué fɛn dɔ la dɔrɔn a Ibou Sy ka numéro bloqué ne b'o kalama o Ibou Sy a bolo ko ne t'a kalama Assimi kɛlen don k'i bloqué koyi hali n'i turu i kun kan Assimi t'i débloqué o ye tiɲɛ de ne b'a bɛɛ kalama mais ala ko an ka tiɲɛ fɔ défaut kelen min ne Sékou Tounkara ma sɔn o ye maliko de ne taara don min na ne kun bɛ Kati ne fa kun t'a kalama ko ne bɛ Mali la ne ba kun t'a kalama ko ne bɛ Mali la c'est pour ça ne b'a dɔn ye Sékou Tounkara n'i taara Mali la an b'i minɛ wallahi ni maliko tɛ ne tɛ taa Mali la n m'a fɔ ko ne tɛ yɛlɛma Mali la dɛ ne barajuru binna ma wallahi ne bɛ tagali fɛn fɛn kɛ Mali la ne bɛ taga n faso de dɛmɛ ne mago bɛ fɛn fɛn na Mali la bɛɛ bɛ ne sɔrɔ Amérique kɔnɔ yan n mago bɛ n fa la n fa bɛ na sɔrɔ Amérique yan n mago bɛ n ba la n ba bɛ na sɔrɔ Amérique yan
ne be kan jija maliko la bila ne be ka malien di ne ta kenyere nyen kale alala ne be ka maliko kenyere de ala kana sutara nte war ganya la nte foi ganya la ntate nata koye foi ni war ko do billahi ta ne sigu tungara war dendi ama sene ka video ke ne bara soro Amerique kono ya billahi tallahi ne kumise sangma soro ne kira milliardaire de malla ne mba ne miri mfa maninke mba maninke nte fe ka bara o foko bara yirala ne segu tungara la Amerique kono ya mbe fe ka fo video manu nyana di ay barake e mogo bara de kebe balo video manyala ibe ke escroc de ibe ke nafigi de horonya tekila ibe ka abdunna nyona sidi ibe ke bubu mo fe nyona sidi ne be kuma ni ay ne jaga galabi ne be kuma fen fla de bato ne segu tungara te srambe kuma fen folo jumay ne ere be bara ke nyere ka nyere balo je suis indépendant deuxième mois ne segu tungara ba don ne te dambara to mogo yi ne ba don me mu fana fo tien de do mba don be sramu kana mbe ka ke faso ni ala ani faso che ni be ka koko ke ini ala che kana sranta mogo bi se ka ikele me ko be la ban tien de ma billahi ta'ala mbe ka halala kuma de fo halala de ba famu me mu fo aga boka be surasu critiquer ko surasu te fendi la ma surasi si wallahi ni surasu bu ka video manu be wardu ma de me ka tien de fo ana de o wardi de jogo kele mbula oye ube mogo mine kene ubi mine ki don kasola o kene la ya ubi mine de u kene muye war ko kene ube war dima me ute baraka ndima ube posu kirkarando dima me ka voku bi deme ka fe u kene ka war kene war mugu dima oboke o tieni donc évidemment ni fe venir ma war soro kana boki be video ku contrôle la de o kele ni mbe Assimi Goïta défense ta okelina surtout Assimi Goïta nina Assimi kadia ita wori de ya ba Assimi la be piadi de anga cheba be wardi yere di comment te wardi quoi on est problème ante wardi so da si tiana net so ko to jugu fo okelina ala ko anga chefo vraiment chama be ka kule vraiment do be ka ne critiquer ne re de la ka Assimi bla ka warda do ma billahi taala fo do be ke re do ngono nga kay ngone tabe ben ko fe ya ne t'avais réglé, d'autres t'avais réglé. Bon, c'est comme ça, quoi. Tu vois un peu. Ne bora ka tien de foyer. Parce que y a do bolé, ahambe ka transition demain, transition te kan kanye. Wallahi, ibita sur transition te dongwe. Et do fana ka kulen transition to transition. Ni transition tu dois seki demain. Mais moro kebe video ke ka ni sura su soutenir. Uti je warla, o e tien di. Ni o kele ki je warla ivirman nyongo no kele me soit ivirman nyongo no tare ka war mine ka du to la virman do be o be ta war mine no e million kele mine présent la o bena wa keme di ema ne ba tigu don no ngone be kuma tro dugu be wuli o da to de kuma ne ya be bela o ne ya be aben ala chene ya be bela munu me mo ta mine ka du u do ne do rezo kan o tigu do ne u chamo be do te do sumane buga woni no billahi ta'ala u be ka ta war na o to la di abe chama oba fara nyonga ka jamanu fe torobita soro i wardo mine moko ta don a do be a galontegera do a kaisa moko na ta somi a do na nema che anga na ni be déclarer anye ni mine kamena nke che anga na keta ne sentola o tien de c'est pour vous dire que munu be ka Assimi deme bi vidéo et clarification di kairaula ne tate jugu ya kele parce que ni e fanga kele bi avec do kono ki e fin do ngini ma soro ne ma fo ngini Assimi fe kama di ne ma munu ne ka tema ne anga chama ngume na ne de ma chama me kule la usini Assimi ma deli ka fal nyoko ma bonjour ado nyeni Assimi nyama ken nani ni fona kera Assimi be woro do ba yoro jana mais ne se wu tungara ne invitera spécialement di quand invité spécialement Assimi Goïta ere ka ngole ko bo ibe na don jume ne na Assimi kuma na téléphone na kan na do fo fa ere ba fo ka télé a che a télé ka na sa ngo problème tala ni korane che awane tara ne nguloje le me ka militaire de fana kono ne dogole ngudo kati kangono ne fata kalama ko ne malla ne bata kalama a part ne muso ne dogon somo ko bela Salif Keita doron de kuma kalama parce que ngumeta Salif Keita ka hôtel là c'est pour vous dire sur asi nunu ne do de quoi mais ne be mali de feni mogo quoi a beni ala na krache al ni ne fabla mali kuna na isra bla ne te tukako mais bimbe autorisation di bema
mogo ni be fe ka ne ka ko ɲɛɲini taga depuis ne fitini fo ka n bonya ni ye n ka kolongolo kelen min ye n'a fɔ réseau sanfɛ n b'a autorisation di bɛɛ ma ne ye école karamɔgɔya kɛ lycée Masamaga ne ye mɔgɔw kalan ne ye Thierno Ndiaye kalan ouverture média la ne ka stage école de fɔlɔ Koma Jabate nin di Koma Jabate peut témoin ne olu bɛɛ kalan ka tɛmɛ voilà ne ye mɔgɔ caman de kalan o bɛ réseau kan Iba Wan ka manager Lat Diallo ne nin bɛɛ kalan ka tɛmɛ Gaspi génération nunu c'est pour vous dire que ne tɛ mɔgɔ dogolen ye ne kabila dɔnnen ne ka famille dɔnnen don ne ye kojugu kɛ réseau ka dongo don a ma se mɔgɔ ka fɔ ni n'a fɔra ne ka famille bɛ ne wele u bɛ mun fɔ na ne b'a dɔn ne bɛ miiri kabila de la ne tɛ wariden ye ayi ne fa ma kɛ wariden ne ba ma kɛ wariden ne tɛ ka kɛ wariden ne ka kɛlɛ tɛ wariko ye ne ka kɛlɛ tɛ ko parce que karisa ko ka goni ne ka kɛlɛ conviction de Mali ko de don parce que anw de walidenw na bɔ olu ka taa sa boulevard la ne ka tila olu kɛlɛ kɛ ko min na ne ka tila k'o ko ye n ko ne fari de bɛ n gaɲa quoi an ye kɛlɛ de kɛ ko Maliɲɛnw ka nafolo suɲɛni ka dabila an ye kɛlɛ de kɛ ko Mali kura ka jɔ ne Mali kura ma jɔ ni ne ye ma kun kan wallahi u su bɛ tila ka ne ɲininka lahara Maliɲɛnw bɛ ka tiɲɛ de fɔ aw ɲɛna donc an kana ne tɛ fɛ ka mɛn vidéo man ne mɔgɔ vidéo man fɛn fɛn bɔra k'i bɛ vidéo kɛ ko Asimi tɛ k'i jati ne bɛ bɔ k'i kɛlɛ dɛ n bɛ Asimi défend o kelen na parce que Asimi to mɔgɔ ye o ça c'est une vérité ni ko k'a bɛ ka jamana nafolo suɲɛ n t'i sɔsɔ mais k'a fɔ ko Asimi tɛ ka wari di vidéo man a bɛ ka di dɛ k'Asimi t'a ka vidéo man jate n bɛ wari di dɛ n tɛ nɔgɔ ni Sɔrɔsi nin ka dɔrɔn o bɛ piya di ma o ye tiɲɛ de ça c'est une vérité donc n bɔra k'o yɔrɔ de fɔ ka nɔgɔ b'o la pewu ne na Asimi tɛ bɛn fɛn kelen min na jamana maracogo ni ne y'a fɔ aw ɲɛna ne reçoit palais la don min na Asimi bolo n ye n kale kuranɛ la témoin bɛ ne la ne reçoit palais la don min na ne ni Asimi nin sigira don min na palais la ka kuma o vraiment tɛ Mali kɔnɔ ko ne reçoit cogo bi ko bonya min dara ne ka ni Sɔrɔsi bolo k'a da i kan ni mɔgɔ kan ka i sujuru bi Sɔrɔsiw ye n'i ye na min ye n'i ye escroc ye o kun kan ka fɔlɔ ne de la parce que ne de kɛra vidéo man k'i wele spécialement ka na palais la k'i loger camp militaire kɔnɔ ka tila tuguni i logelen bɛ Kati i ka tila tuguni ka taa président n'a ka mɔgɔw voila ka sigi ka kuma ka c'est à dire ka boisson mi ka dumuni kɛ ka tila k'aw tɛgɛw ci ɲɔgɔn cɛ ka barow kɛ ne Segu Tunkaradenw kɛ o honneur kɛra ne ye ni ne ye escroc ye ne ye Asimi critiquer ne ni Asimi ɲɛ ɲɔgɔn palais la don min na ne ye Asimi ninnu critiquer a don ne wa Asimi ma n ko ne bɛ ka mɔgɔ kɔrɔ nin nka a man ne n ko ne bɛ politique parce que ne taara ne ye Jɔnkuna Tarawele ye o n kun tɛ fɛ ka kuma fɔ de ne taara palais la don min na ne ye Jɔnkuna ye ne ye Jɔnkuna dɔrɔn ne dusu tiɲɛna fɔlɔ fo ne ye Jɔnkuna ye palais la ne dusu tiɲɛna n ko bɛ se ka kɛ cogo jumɛn n ko Jɔnkuna ninnu bɛɛ bɛ ka na a bɛ politicien kɔrɔkɔrɔlen ba ninnu na ne tun tɛ fɛ ka kuma de ne n'a Asimi ka kɛlɛ ninnu daminɛ de ninnu ka coup d'état waati la politicien cɛkɔrɔba caman tun bɛ taa ɲɔgɔn sɔrɔ yen ne bɔr'o bɛɛ kalama ne y'a kɛ kɛlɛ ye ne t'a kɛ kɛlɛ ye Maliki Jawo ye ne wele ko ne ka n bolo da n dusu la sa ko olu tɛna baara kɛ n'o ye n ko tiɲɛ yɛrɛ la n'a y'a kɛ dɔrɔn ne b'aw kɛlɛ ne ka deuxième voyage la Maliki Jawo ye ne ka billet tigɛ ne taara Mali la a bɛɛ nana cɛ Maliki Jawo ye ne ka billet tigɛ n bɛ ka taga aéroport la ne ye Maliki Jawo ka publication dɔ ye ko mɔgɔ ka fara ka bɔ Faransi la ne ye n to aéroport la dɛ Maliki Jawo kelen min ye ne ka avion billet tigɛ dɛ ne ye vidéo kɛ Maliki Jawo contre la ngali sini ngambe Faransi critiquer ntale Mali la tuguni n ye vidéo kɛ tuguni n ma sɔn Maliyɛnw ne ye halaladen de a vidéo bɛɛ bɛ yen a ye taa 2021 janvier février 2021 a ye taa n ka fɛn kan a bɛ taa bɛɛ ye ne tɛ na min den dɛ ne ye halaladen de ne ye ninnu critiquer ka n ka to Mali yɛrɛ kɔnɔ ne tɛ se ka bɛɛ fɔ ni n ko n ma bɛɛ fɔ n ka vidéo bɛ 30 minutes ta n tɛ fɛ vidéo ka janya donc n bɔra ka nin yɔrɔ de fɔ un peu de clarification aw ka faamuya ka fɔ jamana ko de do mɔgɔ ko tɛ quoi est-ce que a y'a faamuya b'a la ninnu Sɔrɔsiw filɛ wallahi ne tɛ k'u kɛlɛ k'u ma place di ne ma ni Sɔrɔsiw ye ne wele k'u bɛ ne kɛ ambassadeur min kɔrɔ ne cɛ ne ma sɔn yarɔ ni bi cɛ ne m'o fɔ Maliki Jawo bɛ CNT sigi don min na ne wele ni Ala ni wolodenw cɛ Maliki Jawo ye n wele ni bɛ ka nkalon tigɛ wallahi billahi Ala ka ni minɛna yanni dugu ka jɛ Maliki Jawo ne wele Maliki Jawo ne tun bɛ kuma a ne muso tun bɛ kuma a ne denw tun bɛ kuma ne ni Asimi tun bɛ baro kɛ très bien ni ne ma Asimi fo don min na Asimi yɛrɛ bɛ message ci ne ma ko bonjour ça va comment allez-vous le politologue
ne be vidéo ndo ci Assimi Assimi be yelen bla koro ambe yele ambe kuma ambe baroke ne Assimi kumbe tini aw se Assimi don ne gui ne ka kele an Assimi gena ka bo fanga la ni mo ko kibe ali kojugu ka Assimi na ne betla ka Assimi défend parce que an jera ça ne te ka kele ka ga faga ne te ka kele ka eta ka somoko kama ne ka kele munye ça la TCD aye janfa de ke akatra ka boy point final ne ma nogone la ilaha illallah ne ma nogone ne kuma ko mettre la domina ay ne ka ko den koroy ay cerno njayi ninga ne regli kari cerno ngolo akay nga pawro cerno korobara musukara to me cene ne ka faram toro a tere jama tene do me ay tanke ti kene ka fola ka do ne mo mi ne be son communauté ne na Amerika bara do iralana Amerika kele ngono bara iralana billahi tallahi bar ko ne ka bara ke bara kono ka glo firi billahi ne kumbe bara ke restaurant ngono ne kumbe servile de ke ne ka patron ne wole kale be fe ne ka bara ke bar la mo bi chou ou be pouvoir ou dima no ba foko tipsi a ben ala che sou kele bi se ka tani 500,000 so samedi do an fe ni ma war soro o wa biduru yi oni sarate klini ne miri ne babeta misiri la ne fa beta misiri la ne sura me dene ne de kata jo bar la kata glo fere ko war chin so mo ma ne ma so ngata bar war mine kan so mo balonu ne be na mana ko were jumen ke dugola ko men so mo balonu ngone halala dendi abolo ko ne nyama dendi ate segu tungara do alibi ayeta segu ne autorisation ayeta nga ko nyengini de bi ngulo do mfobi na e ko jugu kele yanga na ma fo rezo kan tigara lo ni nga ko dogole me mo bulo boy ka fo de be dabara bala ka ko fle ni nga fami bulo ni sutara nte ya fima ne kole kane je passe e ba ko dere ni ngulabi voilà pourquoi moi je peux parler ala sago au sago wode kundu ay faraka bo Assimina war ko ta fanfela na be maliko kuma la ne ta soso mais ka fo ka Assimi te wardi abe wardi bu ma bel ma boka ka boblu ira benyana wo jono ngo soro su de badi wo wardi de ni bu de ma bo war kan di mo mali jolaw de te do ne miridi ay walda en waldo ne na bo saradi ne ka kele be fle wallahi al na Assimi gena ka bo fangala bi ni mo ko kibe ta Assimi ka so kama kibe ta chi ne ba wi kana ke ni mo kibe ta Assimi mine kiba nyana wa mine ka kodo kala de ba ngono nga ya tui wallahi billahi ni ma ka shibon teke kono ajuwa tene kono foi ajuwa era tene kono kuyi dimi fefe be na be ne énervé le fefe o ye jamana ko de don o ko so ay dew na mo billahi parce que den qualité do be réseau ka segu tungara wallahi do ere be kuma do ere be taka bla ko ne sara ere bo jugo ya de mo mango kew akle kele de la kane kan afoka Assimi sara non mais ado be dimi ko be ngalo no la wa fiki sara ne so mo ko do ba yi we yele kwa wa ko ko che kan ko ni fana jugo ya de wala ka kli nyuma dambe ma donc Assimi jugo atene kono ma si jugo atene kono ne tay maliko di billahi ne tay maliko dorondi ala sago au sago ne campagne ke ibeka tarani artiste domina Mauritanie doro ne bora ka video ka contrôle Karim Keita ne wule ne tara malla ne tale parala ne ma bon kuma kan gande ne te ko ça problème ne ni environnement to tikeligne quoi fama il reçoit président il reçoit oh non be ça non fait non horonya la président il reçoit président ya la de ne ta capitaine critiquer bien mais du coup até où moi je suis quelqu'un je ne suis pas complexé o le différence ben ne mo ko to che akambe